الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفسير في الله جبا موفوق ولي مندون كادل الله سبحانه وتعالى في على هنا ناكا كشنا بركة على كوجيدين وكلنا بلا جلنكا مولا دنيا كافوا مجوي كالولا سامبا فلانين تان كونونتو نيغا بسيلي فرانشلا كالوما وحكم كونانغا جمع كتبا بيانتارو سيلي مصر ديلا أنغا إمام كوفي محمد أبو جعفر جبتي kumana anye lahiya koka saga mimbi kantiga selba don sogoma dafe yeragera kama kata daba mala misiri wele bane ko fe min bora kutuba in kono ange jeka bara sharia nyon fe Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad alaka jon ay ala don awmay akasira Allah subhanahu wa ta'ala nye aka Allah subhanahu wa ta'ala gashisigi ala gashisigi doy minye ane ala insran tamashin doy jumay ala fen bonya iko bonya o Allah subhanahu wa ta'ala nyisranye ola Allah subhanahu wa ta'ala akata tamashin doy jumay amena do dola o kalo natai no zul hijjay seliba kalo o selibala fendo kanga ke no ilahi afai lahiya ala ka tamashin dodo sigatala lahiya sorla chugudi Allah subhanahu wa ta'ala aka kiraba anaka jomba sayyidina Ibrahim alayhi salam aishi janka amadin soro afuru muso sarata ukorolo madin soro nga alabe feka ulaja kadunan bonya kama kada ukachesiri kama Allah subhanahu wa ta'ala ana alaka jon de melila Allah subhanahu wa ta'ala aye dendi Ibrahim mama aya dama chugodi sarata ka jomuso ako sarata ko Ibrahim mama ako furu no hajara Ibrahim ayo furu o kera Ismaili ala bina Ibrahim korobo ita don ko fendo here funala ijala mo chaman be alhamdulillah rabbil alamin denga chulu bolo uluta do dengo den tanya minyi ne alama dendi chema wala ma alama dendi musoma abi songa do ko chaman da fe minta dungo dai ala ni den kanu fe kuma mi ala na Ibrahim son Ismaila la akun haklita ala ka be den sorowati mi den korobale falamma balagha ma'ahu sa'i den selen tamaye wala ma den selen abise ka tama afa no fe san wolon vla san sheki nyoro Ibrahim ala nana sogo dala nabi mo ngo sogo ona on tatikele kira ko kira yadda tugura nga sogo nyumo ko da waliyula ma nyumo na obey sogo nana da Ibrahim ala ko demin kadiye afaga ne alay Ibrahim aya fade akonya sogo la kongi kantige dein do dendo ako fama ako ifal ma tu'mar ako alay blamina ake ibina soroni saballe no mbakun ekoso yanno alabina Ibrahim korobo den kadiye nga yala ne alamiye dendima ne de kadiye walma dende kadiye katemene alaka yame ibe jien fendo kanu ala de adaw ne ala ma dadu ma kanga ke ala de fekate me fembeka walladhina amanu ashaddu hubban lillah ma kanki yere antirene ki yere lamo dondoni fo ibitake ala fekate me fembeka سيدنا إبراهيم عليه السلام من منطلق حب الله الله سبحانه وتعالى كانوا ومن بعد سكونا ناكم بك الله سبحانه وتعالى ذات ينينوي ودي أبلاك أفو إني لا أحب الآفلين
fɛn o fɛn ni o bɛ tunu i la i man ka k'o fɛ mɔgɔ bɛ se ka jarabi fleur la ko a ye ko cɛ ka ɲi nka fleur n'i y'a tigɛ ka bɔ a sun na tile damadɔ a bɛ pɔsɔn i bɛ ba la yataghayyar a bɛ yɛlɛma e y'a kanu fɛn min kama o samana ka bɔ a la i bɛ ba la i bɛ ɲɛbɔ muso dɔ fɛ ni bana dɔ y'a sɔrɔ walama kuma dɔ la ni a si kɛra cogo dɔ la i b'a fɔ i t'a fɛ cɛ b'o cogoya la fɛn caman bɛ ten i bɛ ɲɛbɔ fini dɔ fɛ n'a kɔrɔla a sanga binna walama diɲɛ ko o ko sangawulu i bɛ ɲɛbɔ u fɛ nka fɛn min sanga tɛ bi o de ye Ala ye fɛn bɛɛ bɛ ban ka min to ye Ala mɔgɔw bɛ ba i la min b'i gɛrɛ a la o de ye Ala ye maaw b'i jɛ min b'i sɔn o de ye Ala ye i kan ka k'o de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de la Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ kabakoya hadamaden na a ko ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara mun de la aw tɛ Ala bonya mun de la aw tɛ Ala kanu mun de la aw tɛ siran Ala ɲɛ e b'i ka patron bonya i bɛ siran a ɲɛ i bɛ kɛ dɔ fɛ ko sabula a b'i sɔn mais Ala min ni ale ɲɛn'i ma k'i bɔ ji piyɔpiyɔlen na ka i évoluer dɔɔni dɔɔni fo k'i kɛ maa dafalen sisan Ala ma tɔ to i ye dɛ i kan ka k'o de fɛ i kan k'o de bonya i kan k'o de gasisi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o la Ibrahim alayhi salam a ye calcul kɛ a ye k'a fɔ Ala de kan ka kanu ka tɛmɛ den kan a nana ni Ismaila ye k'a da k'a b'a kantigɛ yɔrɔ min Ala subhanahu wa ta'ala a ye Jibril ci nin ka na Ismaila kuma bɔ wa fadaynahu bi dhibhin azim a sɔrɔla ka Ismaila kuma bɔ kantigɛli ma ni kantigɛli ma fɛn dɔ ye min ka bon a nana ni sagajigi dɔ ye o sagajigi in Ibrahima y'o de kantigɛ o de la an bɛ o ladege Ala ko a y'o kɛ sunna ye ani taabolo ɲuman ye maa minnu bɛ na Ibrahima kɔ ale y'an ka alimami an k'a ladege o la seliba kalo tile 10 o tile 10 an bɛ Ibrahima ka sunna in ɲɛnɛmaya o tuma na philosophie jumɛn b'a la maaw bɛ girin lahiya kan nka lahiya ka bonya ka tɛmɛ quartier mɔgɔ bɛɛ ta kan karisalakaw ka lahiya i m'a ye wa non y a pas de elghaya laɲini tɛ k'a fɔ lahiya ka bonya a faamu dɔrɔn lahiya tɛ silamɛya jɔsen dɔ ye fɔlɔ n'i m'a faga dɛsɛ bolo ma fantanya ma Ala kira y'a faga ye o Ala kira ye lahiya 2 faga sallallahu alaihi wa ali kelen y'ale a n'a ka denbaya ta ye kelen a ko Ala n ka mantonw k'a ta bi la fo ka diɲɛ wili fantan o fantan n'a ma lahiya sɔrɔ nin ye o ta ye nka an ka girin lahiya ko kama yala Ala kama do wa sogo kama do Ala kama do wa tɔgɔ ɲini kama do Ala kama do ba wasobantiya kama do ka taa jurujuguw ta lahiya kama a ser'o la wa a ma s'o la Ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma donc lahiya ko n'a se t'i ye a dɔn k'a fɔ seli farida tɛ a bil'i kunna k'a fɔ Ala kira y'a bɔ ye wa Ala kira kɔ fana sallallahu alaihi wa ali maa kelen min fana ye Ala kira ni ka o ladege a kɔ o ye Ali ibn Abi Talib alayhi salam ale fana n'a tun bɛ lahiya faga a b'a fɔ Ala ne fana bɛ nin lahiya faga o ye n ta ye kelen o fana ye kira a n'a manton bɛɛ lajɛlen ta ye Ala an k'a kɛ sa ko Ala bɛ t'i ɲininka k'i ma lahiya faga ko a se t'i ye i tɛna fɔ Ala ye ko kira y'a faga ne tɔgɔ la wa Ali y'a faga ne tɔgɔ la o t'i bɔ nka i b'a ye k'a fɔ kuma caman hadamadenw u bɛ girin ko dɔw kan a bɛɛ ye waso walima ta'assub yani k'an ka hakilina defan k'an ka taasira defan
ani ka n yɛrɛ jɔyɔrɔ k'o defan i bɛ ko caman kɛ i bɛ ban ko caman na ala kama don wa i bɛ dɔ kɔniya yala ala kama don wa i yɛrɛ bɛ tugu dɔ la yala ala kama don wa ko n'a ma kɛ ala kama ala t'a minɛ وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى فوي على تومنه على ما دو منا بارو بارك فوني من دبر على كما نمي ما دبر على كما على ما كتولا أبا فيا دبر منو كما تي سلام نولفه على كأننا وكشك أبو بارا بما بارو باراني على بانغ بارا سجين كبالا يرا بولا tɔgɔɲini b'o la waso b'o la kunadali b'o la ani ka jɔn ala ka jɔnw la o b'o la ani ka kaba yɛrɛ la ala k'an kisi ka bɔ bɛɛ ma hasidiya b'o la ani kɔniya ka mɔgɔ silamɛ balima silamɛ kɔniya fu an bɛ ala deli ala k'an dusukun jɛya ala ka jɔnw bɛɛ ye اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا أصلح قلوبنا وازل عيوبنا وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وسلم تسليما كثيرا بسر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر الحمد لله حق حمده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل عليه وعلى أهل بيته طيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وجميع الأنبياء والصالحين عباد الله اتقوا الله ربكم ودوموا في تعظيم شعائر الله أن الله سبحانه وتعالى تندوكا ولنمندو أن صنع ما عليك محمد أكتشيدن لباني neman kisi yambo deli ala fa ko ka kiraya na ka so dunga sanu ana ala ka joni mambe ala ka jon anga don ka fo ala de amma e ale de anda anga siranya ka gashisigi jemi namba kono mashite toya ambebina so nunun toy ambebina ankodo soula amena biro nunun amba ankodo la fama ubunu kodo pale ni biro la commerçant benata kuka million nuka bitigu nuka marchandise uto karamogo beta kuka gafe uto kuka koloshi uto kuka golo uto bela jelen beta ki bolla fento ya ibita mun sorinye yemin blainye haramade I chesiri yemin blainye jien ji fatun sogo shudo jufa shudo ala jɔnw bɛ mɔgɔw ye minnu bɛ girin ka ɲɔgɔn kɛlɛ diɲɛ jɔyɔrɔ ni diɲɛ nafolo kama u b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ wulu walama kungo kɔnɔ suruku olu mana girin jufasu kan الدنيا جيفة وطلابها كلابها diɲɛ jufasu de don wara jugu walma wara kɔngɔtɔ minnu n'olu bɛ girin jufa sogow kan ko diɲɛ ɲininaw bɛ komi ten de e y'a jumɛn k'u ye ɲɔgɔn kɛlɛ diɲɛ na k'a tora jɔn bolo minnu ye ɲɔgɔn faga fanga kama bi jɔn bɛ perezaya la minnu bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ jɔyɔrɔw kama a jɔnw bɛ yen bilen bɛɛ bɛ taa k'a to I tɛ fɔ min kɔ ye min bila I ɲɛ ala I ka I ni ala cɛ de bɛn ala ka hakili ɲuman d'a ma a ye du min ala ko fɛn minnu ka bonya a k'u bonya ala ye maa min bonya e ka dɔgɔya ma tɛ n'o dɔgɔya wa maa min yɛrɛ ala y'a dɔgɔya foyi tɛ se k'o bonya ala ye maa min sɔn e ka juguya tɛna se k'o jɛ wa ala yɛrɛ ye maa min jɛ e tɛna se k'o sɔn
kow bɛɛ lajɛlen calculelen don ala bolo ka ban a ye jɛ ni ala ka tilalenw ye o n'o kɛra tension t'aw faga n'o kɛra furudimi tɛn'aw faga n'o kɛra kɛridimi t'aw minɛ i ka jɛ ni ala ka tilalen ye ɲɔ tɛ i bɛ sa fu an bɛ ala deli ala k'an jɛ ni ala ka tilalenw ye bijahi nabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi o ko ibadallah ala ka taamasiyɛn minnu n'olu kan ka bonya an ye dɔ fɔ lahiya la sisan kalo in yɛrɛ baara dɔw kan ka k'a la an filɛ kalo min laban na n'o ye zulkaada ye ala kira mɔden imamu rida alayhi salam ale ka somayɛlɛmaliw kɛra nin kalo tile 23 la wa ala ye kabako dɔ fana kɛ ka bɛn nin kalo tile 25 de ma wal arda ba'da zalika dahaha alkaba o ye dugukolo barakun de alkaba de bɛ dugukolo camancɛ la coyi ala ka dugukolo ni k'a koori k'a dalajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nin cogoya in ye ala y'o baara ban ka bɛn anw ka diɲɛ don jatew ma an filɛ kalo min na n'o ye furancɛ kalo o tile 25 don ala kira somɔgɔw ka lakaleli la u ka su ye suba ye maa k'i cɛsiri ala bato la wa olu ka lakale de fana la sayidina ibrahim bangera ka bɛn o don ma wa sayidina isa alayhi salam o fana ka bangeli kɛra ka bɛn o de ma donba don maa kan ka ala ɲini a don na wa nin kalo in don laban o kɛra el imamu muhammadul jawad n'o ye aliyu rida o den muhammadul jawad o fana fatura ka bɛn nin kalo in a don labanw de ma kira mɔdenw don u ka dusukasi ani u ka nisɔndiya don i ka bɔ u kalama ani a ka dɔn i la o de ka ɲi mɔgɔ caman olu b'a fɔ ko munna an bɛ ala kira somɔgɔw olu ka datiw an b'olu fɔ mɔgɔw ye n'i ko munna an y'a f'u ye an fana bɛ ɲininkali le segin ma munna a man ka fɔ o tuma na e juguw de don wa sabula maa jugu i ka ko lakaleli man d'o de n'u ka di ye munna e tɛ sɔn u ka ko ka yira kɛnɛ kan an bɛ ala deli ala k'an bɛn sawaba ma ibadallah kalo min bɛ da nin kan n'o ye seliba kalo ye alakira sallallahu alayhi wa alihi a y'an su ka kɛ alabato k'a la kosɛbɛ a ko sallallahu alayhi wa alihi ma min ayamin العمل فيها أحب إلى الله عز وجل من أيام هذه العشر أكو دونتي على بولو ساندونا على باتو أني بارا نمانك أو كادي على كوسبك أني بارجيب جيدي الله سبحانه وتعالى في كوسبك كتمه سيلبا كالو كليتان فلوكا أيو تشسري أكا على باتو على كوسبك wo cuga kelen fana la ni maa min sera seliba kalo tile fɔlɔ fo ka taa se arafa don ma k'o tile 9 bɛ sun ala kama ko a bɛ komi i si bɛ kɛ ka ala bato o baraji bɛ d'i ma ni maa min sera wa ni maa min fana sera seliba kalo mana jɔ fitiri ni safo cɛ don o don fo ka taa se seliba su ma a su 10 bɛɛ i bɛ jɔ ko 2 di ala ma joko kele o kele fatiha kɔfɛ i bɛ kul huwa allahu ahadu kalan siɲɛ kelen ani ala b'a fɔ yɔrɔ min na musa ye wa wa'adna musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala musa li akhihi harun akhlifni fi qawmi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin i bɛ jɔ yen n'i y'o nafila kɛ su o su fitiri ni safo cɛ nin su tan in na ko hijidenw taara hiji u bɛ na ni baraji min ye ko e yɛrɛ b'o baraji sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala fonisere de a ma bɛɛ sɔn hiji wari la o nka ka hiji baraji di bɛɛ ma o pouvoir bɛ ala bolo a k'o kɛ n'a y'a kɛ jɔn bɛ se k'a fɔ ala mun y'a kɛ ne ye karisa jɛ hiji wari la k'u minɛ ne de b'o dɔn
ala ka ambe sawabam bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi. Sahaba ni salafu ni selibakalo kun jɔra i b'a sɔrɔ sugu kɔnɔ bɔlɔn kɔnɔ u bɛ u pɛrɛn ka zikuru kɛ subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Nga anw bɛ selibakalo kunbɛn ni jumɛn ye? Selimafini ko, selimasanbara ko, ani soirew ani lahiya. Mais ala tana an bɛ fɛ ka waso ala k'an kɛ ko kɛ ala koyi. اللهم ربنا استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم ربنا اجعل ذكرك عادتنا وتقواك علامتنا ومحبتك طويتنا ومعرفتك سريرتنا وفي محمد وآله وصلتنا ووسيلتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة ترضى بها عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن هذه الأمة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وفرج عن أمة سيدنا محمد وأصلح شأن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ألك أن جمعنا بسكي ألك كل سما ألك أمبو نندقوينا كامل الله فيالا. وصلى اللهم على محمد وآله لا طهاري بسر بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قوموا إلى الصلاة يغفر الله ولكم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. سبحان ربي الأعلى بحمده سبحان ربي الأعلى. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. سبحان ربي الأعلى بحمده سبحان ربي. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد.
الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم. Ama fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ an bɔra ka bato min kɛ ala k'o minɛ juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw la seli belebele min kun dalen don an kan n'o ye san 2019 seliba ye ala k'a don an kan hɛrɛ la ka musakaw nɔgɔya an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.